An balimaw a y'aw bisimila Mali kɔnɔ ani Mali kɔkan ni ye VOA Banbara ka Malikura kunnafoniw waati selen ye aw ka bi kunnafoniw la kumaba bɛna tali kɛ ninnu de kan. Burkina Faso mɔgɔ 14 ɲɔgɔn fagara jadi jɛkulumaw ka dankarili wale dɔ senfɛ min kɛra u ka jamana kɛ ka yan fan fɛ dugudennin kɔnɔ min bɛ wele ko Waorema. An bɛna o kunnafoniw tɛntɛn ka lase aw ma. A yirala k'a fɔ Mali jamana kɔnɔna la kɔrɔnfɛn fan fɛ kunu kari ka dugu jɛ bin tɛnɛn na jɛkulu maramafɛntigiw taara bin Ansongo mara kan. An bɛna o fɛnɛ tɛntɛn ka lase aw ma. Nara mara la sibiridon n'o bɛnna marsikalo tile 4 san 2023 ma sirabakan kasaraba dɔ kɛra Muruja sira kan ka taa Madinɛ Kakɔrɔ o fanfɛyɔrɔw la mɔgɔ 2 ɲɔgɔnnin bɔnɛna coronavirus bana kun ka kɛnɛya minisiriso ka kunu kari marsikalo tile 5 san 2023 kunnafoni di senfɛ u y'a yira k'a fɔ banabaatɔ min ni o bɛɛ jamana kɔnɔna la hakɛ ye mɔgɔ 73 ani mɔgɔ 50 ani mɔgɔ 6 ninnu bɛna kɛ aw ka Malikura kunnafoniw la kumaba dɔ ye a y'aw bisimila. An ka foli ni tanuni bɛ aw ye k'aw to aw sigiyɔrɔw la ka lase aw ma nin waati na k'a fɔ aw bɛ ka VOA Banbara ka Malikura kunnafoniw lamɛn a ka arajo fiɲɛ siraw bɛɛ lajɛlen fɛ. Nɛgɛ ɲɛ 17 tana gosira Bamakɔ n'a lamini na wula nɛgɛ ɲɛ 12 bɛ Washington DC Ameriki jamana faaba kɔnɔ. Bi o ye ntɛnɛn ye marsikalo tile 6 san 2023 sanga 30 aw ni Mariam Tarawele bɛna ɲɔgɔn sɔrɔ ka bɔ studio 6nan na VOA soba kɔnɔ Washington DC ka Malikura kunnafoniw kunkun a n'a ɲɛɲɛ tɛntɛn ka lase aw ma. Aw ka kunnafoniw filɛ. An ta Burkina Faso jamana kan a yirala k'a fɔ mɔgɔ 14 ɲɔgɔn bɛ yen minnu bɛɛ lajɛlen fagara jɛkulu maramafɛntigiw ka dankarili wale dɔ senfɛ min kɛra dugudennin dɔ kɔnɔ n'a bɛ wele ko Waorema n'a filɛ nin ye Waiguya o fanfɛyɔrɔ la kɛrɛnkɛrɛnnenya la Burkina Faso jamana o kɛ ka yan fan fɛ. Kader Tarawele VOA tɔgɔ la ka bɔ Wagadugu ye sɛgɛsɛgɛli kɛ ka kunnafoni minnu sɔrɔ an k'o lamɛn. Burkina Faso maa ɲɔgɔnna 14 bɔnɛna o ni na lɔgɔkun tɛmɛni jamana worodugu fan fɛ yɔrɔ minnu na lankana ko ka gwɛlɛ kosɛbɛ. AFP ka kunnafonidilaw ka laseli kɔnɔ olu y'a yira ko lamisalon tɛmɛni jɛkulu maramafɛntigiw ye mugu ci Aurema ka dugudennin na n'ale bɛ Waiguya dafɛdugu ye yɔrɔ minnu na sifin dɔw tun bɛ dumuni kɛra dumuni feere togoda dɔ jukɔrɔ. Nin walejugu kɛra sababu ye ka maa kɔfɔli ɲɔgɔnna 7 bɔnɛ o ni na o kɔfɛ 5 minnu tun jogira olu fɛnɛ ma kisi. Jatilila banbagatɔw tun ye ka kɛ maa 12 le ye nka sɛbɛnden dɔw y'a yirana ko olu bɛ se maa 14 ma sabula mugu furufuru sera dɔw ma an bɛ min wele ko balle perdue ka kɛ maa 14 ye minnu bɔnɛna o ni na. Nka fo kana to an bɛ waati min na i n'a fɔ sisan fanga ɲɛmɔgɔ ma nin jatigɛ wale ni kasara sɛmɛtiya. Hakilina jigira kabini san 2023 daminɛma na a lɔgɔkun tɛ yen n'a ma ye ko maa maramafɛntigiw ye bɔnɔ jigin fasodenw kɔnɔ o de kosɔn yɔrɔ dɔw mara ɲɛmaw n'an ko guvɛrinɛriw olu ye lasigɛ kura ta yaasa ka se ka lankanabaliya nɔgɔya dɔɔni u ka maraw la. O de kama jamana camancɛ kɔrɔnfan ka guvɛrinɛri ale ye latigɛ ta ko sufɛyala bɛna lasa ale ka mara la fo ka taa bila marsikalo tile 31 kan n'an ko couvre-feu ko k'a ta sufɛ nɛgɛ kaɲa 10 tɛmɛni fo ka taa bila dugubɛ nɛgɛ kaɲa 5 la maa si man kan ka ye kɛnɛma. Min ye jamana worodugu tilebinfan ye n'ale ye Bukulu Moni ye ale ka guvɛrinɛri y'a yira ko dugutaga mobili si man kan ka bɛgɛnw ta tuguni. Kabi lankanabaliya donna jamana kɔnɔ san 2015 tɛmɛni fo ka n'a bila bi kan maa ɲɔgɔnna 10 bɔnɛna o ni na. Nin tun ye Kader Tarawele kumakan ye ka bɔ Wagadugu Burkina Faso. Mali jamana kɔrɔnfɛn fan basigibaliya ma ban ye hali bi a yirala k'a fɔ kunu kari ka dugu jɛ bin tɛnɛn na jɛkulu maramafɛntigiw taara bi Ansongo dugu kan. Kunnafoni minnu bɛ u kunya kɔnɔ walasa an ka se k'u ɲɛdɔn Moribo Danbele VOA Banbara tɔgɔla y'a ka kuma barani tɛngun u ka faso jamatɔn n'o ye société civile ye o ɲɛmɔgɔ la Ibrahima Alpha Cissé ale b'a walawala. An balimakɛ y'a yirana k'a fɔ ko nin kɛra u ka jatigɛwale kulu 2 de ye minnu karila ɲɔgɔn na Ansongo dugu min na a bɛ fɔ min ma ko Baji Guruma ko u bolibagatɔ de donna Ansongo dugu kɔnɔna la u kɔni donnen ye sa u ye tabila yɔrɔ bɛɛ la u ye sugu jeni guwa minnu fana bɛ sugu la k'o jeni ka CSCOM ni o ye kɛnɛyaso min fana bɛ k'o jeni. N y'a ɲininka n ko fanga tigilamɔgɔ minnu sigilen don Ansongo ye u ye jaabili jumɛn di nin waleya ninnu na. A y'a yira k'a fɔ ko saradasiw kɔni wulila k'u jɔyɔrɔ fa kosɛbɛ ko dugumamɔgɔw nana wa pankunu mɔgɔw fana nana k'u kɔni u y'u gɛn fo ka taga u ka yɔrɔ laban na ko u sira ye dugu jɛlen u tilala ka na kulu na ko sɔgɔmada in na u ka sɔrɔ ka segin u dagayɔrɔ la. An bɛ nin wagatinin min na dugukɔnɔna yɛrɛ bɛ cogo di mɔgɔ sara nin sen fɛ wa?
Il n'y a pas eu tellement de pertes en vie humaine en dehors. Aya yɛrɛ k'a fɔ ko mɔgɔ fila de sara sugu la mun ye commerçant ye jura minnu bɛ ko olu kɔni bololafɛn bɛɛ tiɲɛna ka da kan tasuma bilala fɛn bɛɛ la a ka lakalili la. J'ai dit le souhait de la population. A y'a yira k'a fɔ ko sigida mɔgɔ minnu bɛ nin yɔrɔ in na kɛrɛnkɛrɛnla Baji Guruma k'olu ka laɲini kɔni ye saridasiw ka kan dɔ ka sigi nin yɔrɔ la yaasa a bɛ se k'a janto Baji Guruma ani Guruma yɛrɛ bɛɛ la. Il y a un contingent de femmes aux environs de Baji Guruma dans le Guruma pour sécuriser à peu près le Guruma. Nara mara la sirabakan kasaraba dɔ kɛra sibiridenw marisi kalo tile 4 sanba 2023 a yirala k'a fɔ waleya in a kɛra muruja sira kan ka taa madinɛ kakɔrɔ o fanfɛyɔrɔw la maa 2 ɲɔgɔn musolakala minnu ni bɔnɛna mɔgɔ 22 olu de joginna Moribo Keita VOA tɔgɔla ka bɔ Nara. Nara marabolo kɔnɔna na yɛrɛmarakafo min bɛ n'a bɛ fɔ ma ɲamana kɛrɛnkɛrɛnyala murujan ka kɛ ni sibirido marisi kalo tile 4 san 2023 nɛgɛ kaɲa 17 waati sirabaka kasara dɔ kɛra muruja donda la min kɛra sababu ye ka maa 2 bɔnɛ ani na maa 22 k'olu jogi Alu Tarawele ni ale ye kunnafonidila ye ka bɔ ɲamana ale bɛ ɲɛfɔli kan ye ni sirabaka kasara in kan. Sibiri ka kɛɲɛ ni marisi kalo ale tile 4 ye Madina Kakoro ale sugujɔ mɔbili minnu bɛ u b'a fɔ sotarama minnu ma ko 35 ale ye sirabaka kasara sɔrɔ min ye muso 2 ye olu ni tora la maa minnu bɛ n'olu jogina o kɛra maa 10 ye minnu ka jogini juguyara kosɛbɛ fɔ minnu ma ko blessé grave o kɛra maa 12 ye donc accident kɔni kɛra murujan yɛrɛ donda la. Ni sirabaka kasara in kunnafoni sɔrɔlen a nɔgɔni na ɲamana yɛrɛmarakafo ɲɛma Zumana Jara ale wulikajɔ kɛ ka se a kɛnɛ kan walasa ka se ka taa dɛmɛ don maaw ma a sɔrɔla min fɛ a bɛ ɲɛfɔli kan ye o ko kan. De b'a fɔra dɔrɔn 17h moyen ka bɔ accident kɛra dɔrɔn san an taara kɛnɛ kan an tora ye Fotinɛtɛ an y'a min jatemina mobili sɛbɛrɛkɛ an y'a ɲininka ko baara di arrachera donc ni baara arrachera direction tɛ baara kɛ tuguni min kɛ ka sɔrɔ mobili ma bi a min nana à peu près 200 mètres ba bɛ ka mètre fara bi ka taa renverser pont kɔnɔ muso fila in ala y'a kɛ kɔni an y'a mobili dati la u yɛrɛ dara an y'a fɛɛrɛ kɛ mobili in jukɔrɔ bon dɛsɛ ninnu caman kun bɛ a olu caman ye rejeté kɔni ma tɛmɛ fila min bɛ jukɔrɔ kɔni ma bɔ ko an ka muso fila kelen ye madame Sugila ni kelen ye Jalo ye. Ka kɛ ni sirabakan kasara in ye yɛrɛmarakafo ɲɛma a ye wele bila bolifɛnbolilaw bɛɛ lajɛlen ma kɛrɛnkɛrɛnyala minnu bɛ siraba in matarafala sanga ni waati bɛɛ lajɛlen na. Adamaden i bɛ baara b'a la i b'a kɛ ni dusuma ni hakili sigi ye et puis mobili b'i kun mobili minnu fana don mobili garantilenbaw tɛ kasi sannaw de don mobili kuraw tɛ donc a bɛ y a déontologie des chauffeurs i ka respecté ni i ni fɔ i kɔni y'a donna dugu kɔnɔ dɔrɔn i fa ni bon i ka hali ni bɛ siraba yɛrɛ fana kan mɔgɔ bi ko an ye bagan ɲagani mɔgɔw de bagan yɛrɛ bɛ se ka bila ɲɛ yɛrɛ donc mais i ka taa dɔɔni ka taa i sigi la quoi n'i taara ni sigi la a ka ca ala fɛ ko dɔ min a kɔnɔ i bɛ se ka i yɛrɛ bɔ a la mais n'i bɛ danganboli dɔ la ka n'i yɛrɛ sɛgɛn i tɛ se k'i yɛrɛ bɔ a la. Ka dɔn k'a fɔ tilema mana se ka ban nara sira kan kasaraw de bɛ caya kosɛbɛ ka sababu kɛ jiboli sira kɔrɔw olu bɛɛ lajɛlen bɛ fa cɛncɛn na wa sira baaraw yɛrɛ fana yɔrɔ caman ta jɔlen don ka sababu kɛ lakanabaliya ye. Modibo Keita VOA Bambara ka bɔ Nara. Maliden minnu sigilen don Tunisie jamana kan sɛgɛsɛgɛliw y'a yira k'a fɔ o mɔgɔ 135 ɲɔgɔn seginna sibiridenw kana Mali jamana kɔnɔna la. Mohamed Danyoko VOA tɔgɔla ka bɔ Bamakɔ ale b'o kunnafoniw lase. Sibiridenw nɛgɛ kaɲa 17 o gosilen Sky Mali ale ka pankuru ale sigira aéroport Modibo Keita la i ka dɔn k'a fɔ maliden minnu n'olu bolila gɛlɛyaw ɲɛ Tunisie jamana kan o de tun bɛ a kɔnɔ. Ministre min ɲɛsinen no i ka dɔn k'a fɔ an ka finitigilakaw ka kɔma n'ale kɛnen do ka Premier ministre Choguel Maïga o nɔrɔ bila colonel Sadio Kamara ale tun bɛ yen an ka ale lamɛn. An ka lasigiden min bɛ yen Tunisie yen o n'an ka Mali gouvernement ye disposition ta walasa malien fɛn fɛn bɛ Tunisie u bɛ se ka lakana cogoya min na nin kɛwale in Mali autoritew y'a kɔn. Ni maa 135 la muso 25 o tun b'o la den 13 ani an ka sifinnakaw caman minnu talen don kalan na yen gɛlɛya min a tun b'o o kan an ka o la. An lakanani kun tɛ voilà an tun tɛ bɔ an ka so kɔnɔna la an kun obligelen don an tɛ taa école la an taara mun yɛrɛ kun kama an kun tɛ k'o kɛ donc n'a ma ɲa ka fɔ ko n'i bɛ bɔ kɛnɛma i lakanalen tɛ i bɛ i yɛrɛ ta kun i t'o kɛ donc i ka segin i faso la an kɔni bolo o de kun ɲɔgɔn tɛ. N'olu ye gɛlɛya sɔrɔ u ka kalansow la ani u ka sigidaw la a ka kuma kɔnɔna la i ka dɔn k'a fɔ maliden dɔw bɛ halisa gɛlɛya kɔni a ma ta fɔlɔ ka olu sɛgɛrɛ ka sabu kɛ u ka ekɔlisow olu kɛlen don k'o kɔrɔma dɔn an ka o la. que Tunisie an bɛ se k'a fɔ école dɔw bɛ yen minnu m'u yɛrɛ ka compte la état taw tɛ olu bɛ marché ni étudiants intersubsahariens de africains on peut le dire vu que les Tunisiens nous appellent comme ça donc olu école olu b'a dɔn n'olu m'u ka écoledenw satisfait écoledenw bɛ taa de donc an minnu bɛ an bɛ public la Tunisiens de ka ca donc ne taara école la ka taa n sara communal
u ko ne nana ne bɛ zéro de sɔrɔ n ka matière bɛɛ la mais kalan ko kɔni na ne tɛ n'ale kalan fisaya ni yɛrɛ ka ni ko ye donc j'ai préféré venir chez moi. Ministre min n'ale kɔni ɲɛsinnen don maliden minnu n'olu sigilen don kɔ kan alhamdu ag ilen ale y'a yira k'a fɔ ko halisa pankuru wɛrɛw kɔni bɛ yen maliden fɛn o fɛn i ka dɔn k'a fɔ n'o bɛ Tunisie jamana kan n'a kɔni y'a yira k'a fɔ ale b'a fɛ ka segin Mali la pankuru bɛ yen minnu b'u ta ka u lasigi. min nana fɔlɔ o mɔgɔ 100 ani mɔgɔ 35 muso 25 b'a la ani den 13 den muso kelen b'a la ale man kɛnɛ kosɛbɛ mais an b'a furakɛ sisan an bɛ taa n'o ye an ka dunanjigiso la n'an taara n'o ye yen nɔ wari dɔ bɛ d'u ma pour que u ka se ka taa u ka dugu la bon bɛɛ ka wari ye kelen minnu bɛ Bamakɔ ani minnu bɛ taa kɔnɔna fana na. kabiri i ka dɔn k'a fɔ Tunisie jamana ɲɛmaa ale kɔni ale kumana ka yira k'a fɔ ko gɛlɛya min b'ale ka jamana kan k'o ye i ka dɔn k'a fɔ farafinnakaw de kɛrɛnkɛrɛnyala maa minnu ko olu golofinnen don a kɛra sababu ye gɛlɛya caman o taara ka nin ma kofɔlen ninnu k'olu sɛgɛrɛ Tunisie jamana kan. Mohamed Daɲo ko VOA Bambara tɔgɔ la ka bɔ Bamako. An bɛ taa jamana kɔrɔnfɛ yan fanfɛla la a yirala sɛgɛsɛgɛliw senfɛ k'a fɔ baɲumankɛ tɔn min n'a bɛ wele ko courant rouge CICR olu ka baarakɛla mɔgɔ 2 wele kura sibiridon u ka kunnafoni di senfɛ u ye ni kunnafoni ninnu lase Twitter bɔlɔlɔ sanfɛ. Senimu Keita VOA tɔgɔ la ka bɔ Washington. Aminata Alassane n'ale ye CICR ka kuma lasela ye Mali la y'a sɛmɛntiya AFP kan ko CICR dusuma kasalen don nin welekuli nin na wa a b'a laɲini k'a baarakɛɲɔgɔn k'a bila. An b'an baarakɛɲɔgɔn 2 ka welekuli sɛmɛntiya sɔgɔmada in na Gao ni Kidali cɛ. CICR ye nin dankɛnɛmaya. CICR ye baarakɛda ye min bɛ Mali la a bɛ san 32 bɔ wa a da tɛ mɔgɔ si ka fan dɛmɛni na. An b'a laɲini kuma camanw ka dɔgɔya nin welekuli nin na walasa a kana taa kɛ gɛlɛya ye a kow ɲɛnabɔ wagati la. A ye nin fɔ. Mais kalo la cɛ maramafɛntigi dɔw ye Itali jamana mɔgɔ 3 ani Togo jamana mɔgɔ 1 weleku Mali kɔrɔnfɛ yan fan fɛ. VOA Afrique ni VOA Afrique ye una adamadenw lafiyara kunnafoni ko la. Balimaw an b'a lase aw ma hali bi ka fɔ aw bɛ ka VOA Bambara ka Malikura kunnafoniw lamɛn nin waati in na a ka radio fiɲɛsiraw bɛɛ lajɛlen fɛ. Bamakɔ n'a lamini ye fiɲɛ turukala 102 o fiɲɛsira ye. Nioro Sahel kaw bɛ se k'an sɔrɔ radio Emergence ka 99.6 Bugunikaw b'an sɔrɔ radio Kumase ka 92 o fiɲɛsira fɛ. Yuwaru radio Dunuya 101.2 Koro ani Bayangara aw b'an sɔrɔ radio Oruna kan 93.2 ni waati in na Gawukaw b'an sɔrɔ fiɲɛ turukala 106.1 ka Tumutu o ye fiɲɛ turukala 93 ye. Abidjankaw bɛ se k'an sɔrɔ fiɲɛ turukala 99 fiɲɛsira fɛ. Wagadugu Burkina Faso jamana faaba aw b'an sɔrɔ fiɲɛ turukala 102.4 kan. An ka bɔlɔlɔsira o labilalen don www.voabambara.com walima aw bɛ se k'aw sɔgɔ an ka page Facebook, YouTube ani Instagram na VOA Bambara. Malikura kunnafoniw bɛ ka lase Mariam Tarawele fɛ nin waati in na ka bɔ studio 6nan na VOA soba kɔnɔ Washington DC. An bɛ taa Bamakɔ kɛnɛya minisiriso ka bulon kɔnɔ kunun kari marisi kalo tile 5 san 2023 u y'a yira k'a fɔ mɔgɔ 200 ni mɔgɔ 3 de sɛgɛsɛgɛra ka dɔn ni coronavirus bana bɛ olu la. Maa 2 de kura sɔrɔla o senfɛ ka fara banabaatɔ kan. O ye coronavirus banabaatɔ Mali jamana kɔnɔ hakɛ kɛ mɔgɔ 33 ni mɔgɔ 50 ani mɔgɔ 6. Maa minnu bɛ yen k'olu fatura dɔgɔtɔrɔso ni jamana fan wɛrɛw fɛ. O hakɛ ye mɔgɔ 700 ani mɔgɔ 40 ni mɔgɔ 3. Mi kunnafoni dira kɛnɛya minisiriso ka kunun kari marisi kalo tile 5 o kunnafoni di senfɛ.
An bɛ taa ni kunnafoniw ye diɲɛ fan wɛrɛw fɛ an b'an kunda Ukraine jamana kan u ka jamana ɲɛmɔgɔw ye laseli kɛ k'a fɔ ko u kalikan de don wulikajɔ baaraw bɛna to senna u bolo walasa ka se k'u ka dugu min bɛ wele ko Bakhmut ko o bɔ bolo la o waati kelen na Rusila jamana kɔni bi sɔn kɛlɛ ma u ka jamana kɔrɔnfɛyan fanfɛla la Moribo Dambele ale b'o kunnafoniw lase. Ukraine jamana ɲɛmɔgɔ a ka cakɛda baaraso Volodymyr Zelensky ko ni sardasu ɲɛmɔgɔw ye ɲɔgɔn ye dɔ kɛ tɛnɛn ɲɔgɔn ye min senfɛ jamana ka sardasu ɲɛmɔgɔw y'u hakilila di ko ka tɛmɛ ni kɛlɛ ye ni o ye ka Bakhmut makaran ani Ukraine finitigilaka minnu bɛ dugu kɔnɔna la ko ka o lakɔkɔ tɛnɛndon Irisiw ka fodon caman de kɔni firila Donetsk ani a kɛrɛfɛ duguw kan Moscow y'a fanga tinti ni yɔrɔ kan mun b'a yira k'a fɔ a bɛ fɛ ka dan sigi Bakhmut olu ka jijali la fanga ɲɛmɔgɔ minnu bɛ a yɔrɔ la y'a yira k'a fɔ ko fasojamaw kɔni bolila ka bɔ a yɔrɔ la Ameriki jamana ka sardasiw ka ɲɛmɔgɔ Lloyd Austin ale fana hakilila ye nin ye nin ko ye a ko tɛnɛndon a ka tagama dɔ senfɛ Jordani ko Bakhmut tagamasere nafa dɔrɔn de b'a la ko o nafa gɛrɛgɛrɛ o yɛrɛ tɛ a la jateminɛlikɛlaw y'a yira k'a fɔ ko Bakhmut ko nafaba tɛ a la ani u y'a yira k'a fɔ ko hali ni a minɛna ko a tɛna yɛlɛmaba don ni kɛlɛ la. Basketi sanfɛ celu ɲɔgɔndanba Africa League ko don a tako sabanan bɛ sɛnsɛn na ka na san 2023 in marisi kalo tile 11 ka kunca tile 21 Dakar Senegalikaw fɛ yen o ɲɔgɔndan tɔgɔ Conférence du Sahara o ɲɔgɔnna ɲɔgɔndan wɛrɛ Conférence du Nil Caire Égypte k'a daminɛ avril kalo tile 21 ka kuncɛ mai kalo tile 6 final ɲɔgɔndanw bɛ yen Kigali Rwanda jamana kan mai kalo tile 21 k'u kuncɛ tile 27 farafinnagun club 12 de na u yɔrɔ ta kɛnɛ kan ɲɔgɔndan 38 ŋana kelen a y'aw sɔgɔlen to Voix de l'Amérique kan ka Africa League n'an ko bal kunnafoniyaw sɔrɔ. An bɛna ni kunnafoniw ye Ameriki jamana kan yan sibiridon Ameriki jamanatigi kɔrɔ Donald Trump bɔra ka laseli kɛ ka taa a ka bɛrɛbɛrɛli tɔn a n'a kanubagaw yɔrɔ k'a fɔ ko cɛbɔ kelen min bɛ républicains ka cɛbɔ ye u ka jamanatigi sigi kalata natɔ la k'o bɛ kɛ Donald Trump de ye ni kunnafoni ninnu bɛɛ lajɛlen bɛ lase an ma Senimu Keita fɛ ka bɔ Washington. In 2016 I declared I am your voice. Today I add Ameriki jamana ɲɛmɔgɔ kɔrɔ Donald Trump y'a yɛrɛ minɛ ka bɔ tɔgɔfɔli ma wali jalakili ma ka ɲɛsin a tɔɲɔgɔn républicains ma minnu bɛ fɛ ka kɛ cɛbɔ ye ni Floride mara gouverneur DeSantis b'o la Monsieur Trump ye san kuma lase kɛ min bɛ taa conservateurs tɔgɔ la ani fɛnɛ a y'a lase ko nin y'ale donnen ye a ka kɛlɛ laban na min b'a lase Maison Blanche la n'o ye Ameriki masayaso ye. This is the most dangerous time in the history of our country, and Joe Biden. Sana ka laseli kɛ Trump y'a fɔ kunnafonidilaw ye k'ale ka jamanatigiya ko yɛrɛ fɔw daminɛna hali n'a y'a sɔrɔ ko kirikow dɔ b'ale kun kan sɛgɛsɛgɛli dɔw b'a kun kan k'a ɲɛsin san 2020 jamana ɲɛmɔgɔ sigi ma n'a bisigilen don n'a y'a laɲini ka jaabiw yɛlɛma ka taa a yɛrɛ fanfɛ ani fɛnɛ a jalakilen don k'a ye jamana ka gundo la sɛbɛn dɔw ta ka taa ka so a kanubagaw y'a kunbɛn ni masaya kunbɛnni ye a kun ma ko an ye fɛn mun daminɛ an bɛn'o fɛn laban an bɛna baara tɔ laban an bɛna kɛlɛ nin kɛ fo sebaya. We will throw off the political class that hates our country. They actually hate our country. Ne Janaba Lobo Traoré ka bɔ Kayi radio kɛni a bɛ dugu kunnafoni di a bɛ jamana kiban kunnafoni di a bɛ duniya fɛrɛkɛ naani bɛɛ lajɛlen kunnafoni di ni président kumana u bɛ kuma radio la an b'a lamɛn an bɛ ministre ka kumaw lamɛn an bɛ kuma bɛɛ information bɛɛ sɔrɔ à travers la radio. Nasira wɛrɛw fɛ an bɛ taa Moritani jamana kan kunu kari a yirala k'a fɔ u ka kasobon dɔ Dakar la jadijɛkulu mɔgɔ 4 ɲɔgɔn minnu ni olu kelen tun bɛ yen ni a tun kan ka faga olu sera ka boli ka bɔ ni kaso kofalen in na Nigeria jamana kan u ka jamana cɛbɔ min tun ye fanga sinamatɔn ye ni a bɛ wele ko Atito Abubakar ale ni a kanubagaw kɔni bɔra bin tɛnɛ k'u kunda kalata
so kan ni o ye u ka commission électorale ye k'u ka nisɔngoya yira min senfɛ a y'a yira k'a fɔ ko namara kɔni kɛra kalata jaabiw la min kɛra sababu ye ka fadenkɛ n'o ye Bola Tinubu ye k'ale sugandi ni o jaabiw dira araba tɛmɛlen u ka commission électorale fɛ ka kɛ jamanatigi kura ye nasira wɛrɛw fɛ an bɛ taa Qatar jamana faaba kɔnɔ n'o ye Doha ye barosigi belebele o bɛ senna yen nɔ ni jamana 46 ye min dɔ bɛ tali kɛ gɛlɛyaw kan minnu binnen don farafina jamanaw kan kɛrɛnkɛrɛnnenya la kɛlɛ bɛ jamana minnu kan ko kɛlɛ kɔfɛ wulikajɔ ni dɛmɛsira jumɛnw kan ka kɛ walasa ka se ka dɛmɛ lase ni jamana kofɔlen ninnu ma o hakililajigi baaraw senfɛ fɛnɛ a yirala k'a fɔ ko jɛkulu min n'a bɛ wele ko PMA ni olu ka wulikajɔ baara dɔ tun ye taabolo ye walasa ka se ka dɛmɛ lase diɲɛ jamana camanw ma gɛlɛya binnen don jamana minnu kan ni o hakilima surun baara kɔrɔ dɔw daminɛna n'a bɛ wele ko Bretton Woods min kɛra kabiri san 1944 n'a kɛra sababu ye ka duniya warisoba n'a bɛ wele ko FMI ko o sigi sen kan a yirala k'a fɔ o waati la jamana 24 olu de tun kɛlen don ka sɔrɔli kɛ a koɲɛ la min tun sigira sen kan san 1971 nka an bɛ don min na ko min bi ko o jamana kɔni hakɛ o kɛra sigiyɔrɔma 2 ye an bɛ tɛmɛ ni hali bi an ka kunnafoniw ye fɛrɛkɛnɛba min ni a sigira sen ka Bamakɔ walasa ka se ka farafina tilebiyanfanw ka da dumuni fɛnw k'olu yira ni a bɛ wele ko Festival International de la Cuisine Africaine de Bamako FICAB o sigira sen kan kabiri marisi kalo tile 2 ka kuncɛ a tile 5 la Mariam Kuyate VOA tɔgɔ la ale tun b'o kɛnɛ kan walasa ka an ka farafina dumuniw don ba la o tɔgɔla fɛrɛkɛnɛ tako 2nan o kɛnɛ sigila ni dumuni nasuya caman ye Christelle Kwadio ka bɔ Abidjan ale ye gami yira kɛnɛ kan o de ye bozona ye ça c'est la soupe du pêcheur ni ne ye bozona ye sabula anw fɛ yen nɔ kɔgɔji bɛ yen nɔ an ka kɔgɔji la an bɛ ganganw sɔrɔ an bɛ zonzonw sɔrɔ nin bɛɛ lajɛlen faralen ɲɔgɔn kan k'o tobi o de bɛ bozonan di wa a n'a bɛ se ka dun ni kini ye i n'a fɔ cɛkɛ walima cɛkɛ tulubilenman la teke teintée qui est composée d'attiqué on met un peu d'huile rouge dedans ou la teke blanc sɔ n'o ye an ka sɛnɛfɛn ye yan n'a bɛ du maaw fɛ ka caya o bayɛlɛma sen ka ciya Kadiatu Sidibe ka fɔ la ka bɔ Mali la soja bɛ kɛ fan o fan sɔ de don an b'a sɛnɛ a qualité bɛɛ bɛ a verti bɛ a rouge bɛ a jaune fana o fana bɛ yen nɔ an b'a farine infantile kɛ an b'a lait kɛ an b'a brochette fana kɛ jamana caman de tun bɛ nin kɛnɛ kan minnu y'u ka faso dumuni dilancogo yira maaw la Abibatu Zongo ka bɔ Burkina Faso ale ka gba bɛnna Zamɛ Sunbalalama ma nin ye ne faso ka dumuni tobilen de ye ni fɛrɛkɛnɛ hakilina tabaw n'o ye Bamakɔ dumunikɛyɔrɔw ka tɔnba ye n'an ko a ma ko restaurant u y'a yira ko ni fɛrɛkɛnɛ bɛna kɛ sababu ye ka dɔ fara jamana ka ɲɛta kan baloko sira fɛ Oumou Traoré ale ye u ka tɔnba ɲɛma ye farafina sous-région kɔnɔna la yan donc an bɛ se ka an bolo don cogo di an bɛɛ lajɛlen dumuni baara in kɔrɔ hakɛ to acteurs minnu bɛ dumuni baara in kɔnɔna la bɛɛ k'a ka taga ɲɛ sɔrɔ a la hakɛ to ka jamana kɔrɔ don a kɔrɔ don cogo ɲuman na pour que ka lafiya nati jamana kɔnɔ ba bɛ don o baara la cogo min FICAB ye o hakilina de ye FICAB a nafa ka bon comme dumuni baara nafa ka bon cogo min c'est pour que an k'an bolo don an yɛrɛ kɔrɔ an ka consommer local la ɲɔgɔn dan dumuni tobiko ɲuman na fo ka taa se an ka nakɔ sɛnɛfɛnw bayɛlɛmali ma o caman tun bɛ nin kɛnɛ in kan Mariam Kuyate ka laseli don Bamako VOA Bambara aw de bɛ kunnafoni mɔlen sɛnsɛnlen di anw ma bamanankan na VOA Afrique filɛ nin ye 102 fiɲɛ sira kan Bamako Mali la Burkina Faso jabɔlaw ka fɛrɛkɛnɛba tako 28 min tun bɛ senna kunɲɔgɔn tɛmɛlen kun cɛra sibiridon février marisi kalo tile 4 Wagadugu dugu kɔnɔna la a jɔnjɔnba o taara Tunisie jamana jabɔla fɛ n'o ye Youssef Chebi ye min bɛ wele ko étalon d'or de Yenenga a ka ja la min bɛ wele ko HK Mokhtar Bari o senfɛ ale ye kuma barani tɛnkun André Jarala ani Cheikh Oumar Sissokola ale ye jabɔla ye Mali kɔnɔ an ka ninnu lamɛn
Fespaco tako mugan chigina kunkela ni Tunisie kade Youssef Chebbi Kasebayaye naka filmu ashkal nyanaje kene nyamoya tundalen lo capitaine Ibrahim Traoré ma Burkina Faso ka transition nyama André Diarra ale tun ye jury do moye anga tere fo nyina anga be ala barka nyina édition Fespaco audition puisque akara akara lafiala et akara klignala et Benison Diarra film kaluto kani abe yira ko bara cinéma be ka dimension kurata frafinala Cheikh Omar Sissoko ka fola nie misaliye ka ci Youssef Chebbi ka jamana nyamama me ye ka isaye de Tunisie jamana la nyemoya folo odira Tunisie dodema Tunisie mi no président abe anka nyangata bi ayo frafin ka bibina okroye munye okroye ko an frafin adama de yamimbana maya mimbana okabo adama de no maya oyanga nafulo de kayira ka fo nye Tunisie densian folo ye kani jonjonta Mokhtar Bari veo bambara tola ka bo wagadu remporté par Youssef Chebbi. Sisan an bɛ tɛmɛ ni Saka Tarawele ka farikolo ɲɛnajɛ kunnafoniw ye. An k'an senfa ka taa Dakar Senegalikaw fɛ yen marisi kalo musolakaw ka kalo diɲɛ fan 14 fɛ u ɲɛnɛmayali hukumu kɔnɔ muso serantolantan ɲɔgɔndan dɔ kɛra Dakar a labɛnna CNJ Mali sifinlakaw ka tɔn bolofara min bɛ Senegal o fɛ CNJ Mali musolakaw ka ekipi ye se sɔrɔ AESMS kan n'o ye Mali musolaka minnu bɛ kalan na Senegal olu ka ekipi ye CNJ Mali celu 5 AESMS celu 3 Nama Jara VOA la sigiden Dakar be ɲɛfɔli k'an ye. Korotumu Traoré ye Mali sifinw ka tɔn Senegali CNJ Mali section Senegal musow ka tɔlantantɔn jalatigi ye ko musow bɛ se ka fɛn bɛɛ kɛ i n'a fɔ cɛw a nusɔndiyalen de nin kuma fɔ sebaya sɔrɔlen kɔfɛ. C'est vrai que muso caman ma bɔ ballon-tan na mais quand même an ye ballon tan an y'an seko kɛ an man ka bila an kun parce que k'an ye muso ye ko dɔw bɛ an tɛ se k'a kɛ cɛw bɛ se ka baara min kɛ muso fɛnɛ bɛ se k'u seko kɛ yen fɛnɛ. Barakisa Traoré fana ye kalandenw ka tɔn ASMS musow ka tɔlantantɔn jalatigi ye k'u fana nusɔndiyara hali n'u ma sebaya sɔrɔ. An kɔntana ballon-tan in kɔnɔna la parce que n'i y'a ta k'a lajɛ san kɔnɔ ko minnu ɲɔgɔnnaw ti kɛ ka caya ne y'o koba kelen kɛ la Itali yɛrɛ sɔrɔ o kɛnɛ kɔnɔna la hali n'i cila i ka ɲi ka kɔntan o la. Ni marisi kalo kosɔn ni don kɛrɛnkɛrɛnnenba kɔnɔ musow tɔgɔla n'o ye a tile seginna ye 8 mars Mamadou Ba ye CNJ Mali section Senegal ɲɛma dɔ ye ko de bonya kosɔn u ye sibiri dɔn ta marisi kalo tile 4 ka di Mali musow ma walasa u fana k'u sen dɔ tɔlantan na Senegali wala ko halisa u bɛ bonyamasegi kɛ musow ye. Nin dolantan ye occasion ye anw bolo ka tɔn ni bonyamasegi kɛ musolaka bɛɛ lajɛlen ka yiru la cɛ mana se ka fɛn fɛn kɛ dugukolo kan muso bɛ se ka kɛ ayisa u ka dɔ fara cɛsiri kan. CNJ Mali section Senegal ni lamputɔrɔ baarakɛda de y'u tɛgɛ di ɲɔgɔn ma ka Mali musow nusɔndiya ni tɔlantan ɲɛ Senegali faba la wa u ye musow ka tɔlantantɔn fila ninnu bɛɛ ladiya hali n'a y'a sɔrɔ CNJ Mali ye ASMS musow bugo celu 5 ni 3 Nama Jara Dakar VOA Bambara. Ka fara o kan Mali la basketi sanfɛ celu ɲina saison 2023 daminɛna kabini juma tɛmɛnen marisi kalo tile 3 san 2023 a ɲɔgɔndanw bɛ ka tan Palais des Sports Salamatu Mayiga la Bamakɔ club 16 de bɛ ka o ni yɔrɔ ta championnat na club 8 o ye musolakaw ta ye club 8 cɛlakaw ta VOA Bambara tɔgɔ la Bamakɔ Siyaka Traoré ka la seli do. An balimaw a y'a faamu cogo min na ni de bɛna dan sigi aw ka bi jɛmukan na min labɛnna Senimu Keyita ani Sekuka ka cɛjan Sɛki Cero fɛ jɛmukan la siraw ma Mariam Traoré fɛ ka bɔ VOA soba kɔnɔ Washington DC aw ni ce aw ka kulomajɔ la aw kan bɛɛ waati wɛrɛ. Ka daminɛ Itazeni Modibo daminɛ ko di Ala mɔgɔ kelen fɛ i mana fɔ Itazeni ko di Ala mɔgɔ kelen fɛ dɔnkili laminɛ mɔgɔ bɛ ɲɔgɔn la mɔgɔ kelen ma sabu man dɔgɔ Mariamu k'i wele Itazeni i barika k'i mana nin yɔrɔ mɛn tɛ k'i n'a minnu fɔ kɔni fɔ Musa ye bisa ka y'a juru fɔ kɔnɔ bɛɛ kuma dɛ a bagaji wele ka Modibo Dambele wele ka journaliste fama wele ka Bokoro
ka boya ka wase ita jini a barika mali kurala be ya bamara mo ani ko